u bɛ bɔla agɛlɛw de u bɛ ka tɛmɛ anifi fɛ k'u kunda Gawo kan convoi de don maintenant convoi jamujan de don mobili min bɛ kɔfɛ n'an m'aw farati image la image bɛ problème ba de la sa aw ma walayi parce que aw tɛ se kuma bɛɛ ka taa an bɛ don min na ni an bɛ tile min na mana juguma aw tɛ se k'o bɔ ɲɔgɔn na hali bi u bɛ ka image min yira ni k'u tonna ça c'est l'image qui date de 2013 ni mɔgɔ bɛ kɛ mɔgɔw tigɛ b'u tonna min na ça date de 2013 image kɔrɔ don et mais o image yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ c'est une centaine de personnes camion yɛrɛ min bɛ yen n'o o foncera bɔgɔ ni fɛnw na o kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ t'o bɔ bon aw bɛ taa image ninnu bɛ guerre de communication de la u bɛ guerre de communication de la cɛncɛn de ye camion sen minɛ Samsung nana bɔgɔ giriyara cɛncɛn camion sen minɛ mais n'i ye dɔ ɲininka a b'a fɔ nin an bɛ se ka tigɛ cogo di nin kɛra cogo di o de sen fɛ accrochage kɛra n'u ye image ɲuman kelen ta u bɛ juguma u bɛ image kɔrɔ fila tugu o la u b'a ɲagami ɲɔgɔn na n'a ye image lajɛ hali o waatiw tɛ kelen ye donc aw bɛ se ka sɔn cogo di après des milliers de morts k'a bɛna nin fɛn façon imaginer et puis jɔnw y'a kɛ aw bɛ mɔgɔ minnu miiri k'u tɛmɛtɔ don n tɛna fɛn fɔ n kana taa amalgame créer mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais c'est des gens infiltrés a bɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ ye kungo kɔnɔ n'a b'u miiri ko kungo kɔnɔ mɔgɔw ni fɛnw don o mɔgɔ façon de don e b'a ye marifa dogolen b'a kɔ e t'a dɔn ça c'est peut-être lâche mais yan'aw k'a fɔ ko mun de kɛra k'a b'aw basé image kan mais aw ye fagali min da o kan a donna t'o image ɲini n ko vidéo bɛ Africa Corps o vidéo bɛ aw ka page kan Africa Corps page kan ne bɛ dɔw la k'a fɔ ko Africa Corps mɔgɔ ye vidéo min publié ko olu ma deli a ko olu ma deli ka an ka sɔrɔsiw fagalen olu tigiw kunkolo tɛ yen kunkolo tɛ yen wayi parce que crime de guerre de don ka mɔgɔ tirer k'a publier erreur tɛ k'a bɔ ne ko o ne ye mun fɔ a la dɔrɔn ye mun fɔ a la an ye tiri kɛ yari kɔ la yan ko Uwase Naciri ko ko on n'a pas respecté le droit des victimes mais e ko sisan ko ninnu ye an ka mɔgɔw filmer marifa b'a la ka ci u la k'o ye ko wɛrɛ o ye k'a jira ONU na e ko cogo di donc n'an ye min minɛ k'o kɛ kolon kɔnɔ k'o susu kana kuma souvent aw kana vous êtes trop émotif mɔgɔ ye ka mɔgɔ minɛ k'a faga k'a filmer ok a tigi ye juru dɔ i kana o a ye juru dɔ i kan k'i ta sara de o kɔrɔ n'aw taara don min na ka mɔgɔ min minɛ k'a faga dɔrɔn o de y'a to ne k'i ma ko Mali kɛlɛ n b'a fɔ ta a bɛ guerre mondiale lawuli parce que i b'a bila i kunna ni image minnu n'a bɛ aw choqué bi ni image in de bɛ prévu aw bolo il y a combien de plaintes contre l'armée malienne ka ca a ma ca dɔrɔn mɔgɔw ye mun fɔ organisation joli bɛ yen mun ka accusé hali kɔsa in na ils ont accusé les femmes mais o kumana nin na donc n'a ye reçu ye ka min kɛ c'est des partenaires minnu min bɛ ka fɔ bi ko olu ma nin kɛ u b'a dɔn reçu. Les voitures, c'est cool. Les camions kelen de don. Convoi sera a taara o la convoi sasabu de y'u minɛ u y'a kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn avion riposté la Abidjan fɛn a ye taa su lajɛ min dar'u kan a mɔgɔ kelen mɔgɔ tɛ mɔgɔ ninnu na mun balo la u m'o yira aw la o chaque fois vous viez me dessiner les dernières vidéos olu bɛ vidéo fɔlɔ ta u b'a ci tubabuw ma hali n'u sar'o kɔfɛ o y'a bannen mais aw bɛna a dɔn de la dɔrɔn tɛ se ka bɛ Mali armée accusé manamana ko la bilen u y'a kɛ tan dɛ u ye dɔ fili kɔlɔn kɔnɔ u ye dɔ fili ka bɔ avion kɔnɔ e ye min kɛ sisan yɔrɔ y'o ye i yɛrɛ bolo i ye ko de kɛ donc fo k'a dɔn on est dans la communication kɛlɛ ye marifa ci ka dɔgɔ aw kana aw fiyɛ image bɛɛ kan u bɛ ka image minnu yira image min ni mɔgɔw bolo b'u tɔn na image 7 de bɛ Facebook kan dɔw bɛ yen mɔgɔw ye mɔgɔ 11 dɔw bɛ yen mɔgɔw ye mɔgɔ 32 dɔw bɛ yen mɔgɔw ye mɔgɔ 60 ani kɔ comment se fait-il que zone de sable la mɔgɔ bɛ mɔgɔ kɛ camion kɔnɔ cogo di ka tɛmɛ ka se mɔgɔ 60 ma o yɛrɛ mobili bɛ taa cogo di avec les bagages donc aw kan k'a dɔn ayi il faut démêler du vrai du fou a kana mɔgɔw bila ka fɛn bɛɛ jaabi min kɛr'u la a y'o fɔ dɔn il y a eu 3 frappes avion bunteli min surula a b'o dɔn jɔn bɛ se k'an ka force la jɔ bi mais attaquer embuscade et puis embuscade min don c'est pas parce que c'est des hommes armés ou y'a kɛ non ils se sont maintenant u y'u yɛrɛ déguisés en paysans u y'u yɛrɛ kɛ fɛnkɛlaw de ye fɛn b'u kɔ la ka fɛn dɔw kun ka bali ka arme moto ka mɔgɔw sɔrɔ ka mobili sama ka bɔ bɔgɔ kɔrɔ ka arafali wuli
Donc il faut que an ka dɔn k'a fɔ an bɛ fɛn min kɔnɔ bi n'i y'a ye fɛn dɔw yira la aw kana miiri fɛn wɛrɛ don mais min b'a kɔ o de ka jugu nin guerre nin filɛ nin fɛn kelen bɛ nin kɛlɛ in tiɲɛ i b'a dɔn min ye nin ka sariya bonya avec les terroristes a bila kunna c'est pas une guerre conventionnelle règle t'a la règlement t'a la texte t'a la foyi t'a la n'a ye min ɲɔgɔn kelen i b'o ɲɔgɔn 7 de k'a la ka sariya bonya o cogo guerre conventionnelle la ni mɔgɔ désarmé non i bɛ fɛn k'a la e bɛ fɛn k'a la wa mais olu e y'a dɔn ɲuman e ka fɔ la sisan ne m'a vu de e m'a fɔ k'u y'o vidéo de publier ya n'i y'o vidéo publier donc maintenant n'a ɲɔgɔn kɛra o la kuma b'a la kuma t'a la mais n kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye dans une guerre non conventionnelle i farati sariya ko la u b'u profiter mɔgɔ la ni sariya de ça je vous le dis aw sigilen ɲɛ bɛ u la maa minnu don sugu dɔlen tɛ aw de b'u kɔfɛ aw de fana droit de l'homme ye mɔgɔw kana miiri ko dɔwɛrɛ don dɛ deren véhicule de kun don mais quel qu'en soit ni maliyɛn kelen de ye gɛlɛya sɔrɔ a b'an tɔɔrɔ c'est normal mais aw ye poste min kɛ convoi taara tɛ yɔrɔ la ne de y'o fɔ a ye convoi kɔni ye combat kɛ on a repoussé vigoureusement les attaques mais convoi est arrivé à Gao convoi kun ka bɔ ani agéologue de fɛn de kun don fɛn min kɔni ye an b'a fɔ cogo di relève de kun don a bɛ ka taa Gao a b'a bɔ ani fif ka tɛmɛ Abidjan fɛ ka taa o de senfɛ mobili cɛncɛn ye mobili sen minɛ a kɛra ten de ala sago aw sago Jawoyi n ka dɔ b'i bolo n'aw bɛ fɛn na a b'aw concentré ok bon Mabel Jawara an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna na communication jɔda b'a la i yɛrɛ bɔra ka fɔ sisan nɔ ninnu bɔra ka baara min kɛ sisan communication de don yalama jamana yɛrɛ kan ka jumɛn de kɛ communication sira fɛ an y'a fɔ comme chef d'état-major général ale ye communiqué 2 ne ma fili o kɛra bi situation in kan Bobo ani an minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an kan ka sira jumɛn ta. Bon, moi j'ai pas de conseils à donner par rapport à ça parce que ne bolo bi ni ka kɛ an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan de ka kɛ kelen ye mais ne tɛ se ka da la dans une guerre de communication et ouais je ne sais pas comment dans une période de crise de communication il met dans texte dɔrɔn ma o bɛ ban ne yɛrɛ la quoi ne bolo bi à chaque événement il doit avoir des plateaux surtout le cas d'Anefis Anefis les tactiques les modes les professionnalismes des femmes au moins on devait faire une semaine avec beau témoin jour beta population ka témoin jour beta para kala to na o yefo maintenant on va foler mi ko ambamake to ni Atayere Maïga qui était le commandant maintenant de Tchad n'a fera Assar mais au moins il doit avoir une flash ngo Assar comment fera ka démentir la clinique là de ke o du c'est djedi qu'on va donner souffle le 9 à 22h au interview de Bora en français à ma foi en bambara a bɛ fɛ an ka mun de kɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ kuma bɛɛ k'i faso critiquer o n'i kumara k'e n'a fɔ i bɛ ko wɛrɛ de ɲini na o mais an bɛ don min na ko bi depuis cɛ ka nin kuma faso fɔra cɛ ma tiɲɛ fɔra nkalon kan il doit avoir maintenant un communiqué o ye kelen ye nin baara min kɛra Anefis kan kɔnɔna la flashiw kun kan ka kɛ ka débat sigi gɛlɛya minnu kɛra a sira fɛ bravoure minnu kɛra ne bɛ kuma kelen fɔ ye vous n'avez pas les mêmes perceptions en communication que moi an ne ka communication ye ta tɛ kelen ye eta jumɛn aw bɛ n'an bɛ bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ ka mɔgɔw bila ka taa kunbɛli kɛ ka ɲɔgɔn minɛ aw b'o o de ye ne bolo ne t'o ye ne bɛ ni mun nɔfɛ à chaque opération les héros maintenant de l'opération de kan ka yira caporal jumɛn ye baara ɲuman kɛ sergent jumɛn ye koba kɛ officier jumɛn ye koba kɛ jɔn de ye ko extraordinaire kɛ à chaque opération i bɛ taa sɔrɔ dɔ de ye koba dɔ kɛ o opération tɛ diɲɛ kɔnɔ chaque opération militaire i bɛ taa sɔrɔ a kɛra sous-officier o a kɛra homme de l'armée a kɛra officier o i bɛ taa sɔrɔ dɔ ye ko extraordinaire dɔ kɛ an kan ka min fɔ mais ni e ye kunbɛli bɔ mais mun ka mɔgɔ tora la o b'a fɔ cogo di ni e ye kunbɛli bɔ mais ne taara n ta kunbɛn ne ta ma balo ne bɛ kɛ cogo di mais kunbɛli tɛ o opération ka succès min tora la o min balola o min banala aw taara kun min kɔnɔ o kɛra cogo di ala y'o kɛ wasa ye ala y'o kɛ tare o de kan ka yira à chaque opération il y a un héros l'héros de opération d'attaque d'Anefis qui a été héros a kɛra fɔ ballontan à chaque match homme de match bɛ yira o bɛ cogo min na dɛ est-ce que b'a kalama opération militaire bɛ ten de à chaque opération ni Anefis ka 4 jours de combat mun filɛ nin ye
l'héros maintenant de l'opération Kangaïra, même si c'est un sous-officier. Mais la bravoure maintenant d'un élément, quel qu'en soit son grade, à Kangaïra. C'est ça la communication. Avec faux de communication. Autara kele de kama. N'ala ye min bois, ni min kera kele kono, ame ala menenoi. Mais mon combat de kera de façon dont me fait cadeau armé mon combat ke. Ah, ou que véhicule piégé nana. Caporal Karsa de ala meneka 17 ka yereke kati. Bravo, ko médaille d'or na. Ah, ou une keta commandant Karsa, aya ka toujours la c'est quoi faire, aye nini dike. À chaque opération, l'héros de l'opération doit être vraiment connu du peuple. Ne boulot de communication. Mais la communication est intégrée. À quoi critique même mon ta kasola. Donc ni tout au communiqué des faits. C'est pour ça que moi je me démarque maintenant de tout. Ah oui, Coco, il Coco dron, qu'est-ce qu'il va faire? Donc Coco, quel est le secret biblique quoi? Quel est le secret biblique quoi? Fanga ñogon blasera de quoi? Quel est le secret biblique? Eh ni ko me anifis ka fenge. Ya ni flash ga bon ne tarakata page au reste je n'avais ko bolol kan kuna foli o be ka kabu ale ko ngona an yɛrɛ kɔni an bɛ na kɛrɛkɛ ni ko min kɛra bi fɔlɔ ale ka bɔ yen ni kan ka fɔ ka tila ka frappe minnu kɛra risu ka min image la n'an fana kan ka image dɔ de di image b'an bolo c'est vrai on bɛ k'an dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo bi mais en t'an yɛrɛ c'est la souveraineté aussi audiovisuelle qu'on fait donc ne ma ban nin fɛn ninnu si ma moi je suis d'accord je ne critique pas pour ne pas me créer des problèmes. Mais tout comme fait, nous, chaque opération doit avoir un héros. On doit connaître maintenant un héros de cette opération. Après l'opération Suguski, allez, Gao, c'est un monde de domi, Baran Mounukera, attaquer Mounukera, c'est un homme qui me connaît un don, Mounekera Srala, car ça déclare héros. Nous, qui est élément de bail, pour y rester à bord, à faire héros. Parce que bien, nous avons opération de héros. Avec courage d'Obella. Okay. Voilà. Donc an bɛ taga ɲɛfɛ min ye jamana kɔni ni wagati kɔni na décision caman bala ka ta kunu conseil des ministres la a jirala k'a fɔ min ye maa minnu bɛ yen nɔ kɔfɛ projet dɔ taara